ba filani mugan ani naani programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba awo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma edo war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e maa min fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la san ba flani mugan anan to seben ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplex ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka i to seben awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala a wo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama o kuma la anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. Ami wakati ko fole mina iko sisan ka kalan kosɛbɛ an ka jamana ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ kunu nɛgɛ kan ita ani wɔɔrɔ wagati babagaciw kɔni bingani wale ta ka ɲɛsi camion sterni dɔ kɔni ma min kɔni kun bɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la k'i kunda Niger kaw olu fɛ kan Ben le cerveau ka sanga ni kunnafoniyaw kɔni boli ka yira k'ale ka bilali kɔni tɔ tɛna wagati caman bɔ tuguni manda kura kɔni dara ale kan kura ye. Amun sɔgɔlen ana ni wagati na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ karido marsikalo tile saba san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 16 wagatiw la camion citerni 6 bɔɲanko minnu kɔni bɔrɔtɔ don an ka jamana kɔnɔna la ka u kunda Niger jamana ka banbagaciw kɔni bingani wale ta ka ɲɛsin ni camion saba kɔni ma ka tasuma kɔni mɛnɛ u la ni bingani wale kɔni kɛra i k'a dɔn Congo Ceri ale ni fɛn min ye Kutugu olu ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni bɛ kilo 75 bɔɲanko ni Ayuru kɔni kɔrɔyanfan cɛ ni o bɛ Tilaberi mara o kɔnɔna la ni kɛra sababu ye ka camion 7 k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni daji nka a kɔni yirala k'a fɔ ko an ka jamana faamaw ni o ye fintigilakaw ye olu kɔni ye nin camion ninnu kɔni escorter ni o ye k'u bilasira fo ka taga fɔ Gawo fɔ Labé Zanka o yɔrɔw kɔni na nka o kɔfɛ maaw kɔni b'u yɛrɛ ɲininka kɛrɛnkɛrɛnnenya Nigérien olu b'u yɛrɛ ɲininka ko mun de kama Niger fɛnɛ fintigilakaw fɛnɛ ma kɛ frontière la walasa ka se ka camion ninnu kɔni kunbɛn. Abe wakati ni bɔ sisan nɔ an ka jamana ni Algérie jamana cɛ tɛ tentɔ kosɛbɛ o kama ni a taga lajɛ wakati laban ninnu kɔni na jateminɛliw ye a yira k'a fɔ ko Algérie jamana kɔni mi ka kɛlɛ labɛnw kɔni kɛ a ka jamana kɔnɔna la minnu kɔni bɛ ka kɛ ni marifa kisɛ yɛrɛ olu kɔni ye o kama maaw kɔni bɛ u yɛrɛ ɲininka wa o bɛ se ka kɛ sababu ye tuguni fɛn min na ni maaw bɛ a fɔ ko malidenw bɛɛ lajɛlen kɔni ka u janto u yɛrɛ la. Adama Ben le cerveau ka sanga ni kunnafoniyaw bilali ye k'a fɔ ko ale kɔni ka bɔli tɔ tɛna mɛn tuguni ka d'a kan a kun donna kaso la k'a fɔ k'a bɛ kalo 6 kɔni kɛ a datugulen don o kɔfɛ a bɛ kalo 6 kɛ a tɛ bɔ jamana da fɛ ka sanga ni kalo 6 fɔlɔ a kun kan ka min kɔni kɛ kaso la o banni wagatiw surunyali a yirala k'a fɔ ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ manda wɛrɛ kɔni dara ale kan tuguni kura ye ka sabu kɛ ni a ka jakɔrɔ dɔw kɔni sababuya ye. Segukaw fɛ yen nɔ san 2023 kɔnɔna la jatew kɔni kɛlen kɔfɛ ka bilanw bɔ siraban kasara min kɔni kɛra segukaw fɛ yen nɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ taa i jɔ fɔ mɔgɔ 48 bɔyanko minnu kɔni bɔrɛna u ni la o siraban kasaraw senfɛ mɔgɔ 1855 olu de kɔni jokin na nin kɛra fɛn min jateminɛlu kɔni kɛlen kɔfɛ ani ka fara ɲɔgɔnkaw kɛ tɛnɛn don fɛn min ye Segu direction régionale de la protection civile kɔni responsable fɛ. DIRPA directeur ni o ye colonel major Sulemana Dambele a kɔni ye kunnafoniya yira ko
février kalo kɔni kɔnɔna la san 2024 an ka jamana fintigilakaw sɔrɔsilakaw u kɔni wulikajɔ caman kɛ wa u kɔni ye sebagaya sɔrɔ kosɛbɛ banbagaci tigilamaw ka wa ko u bɛ to u ka wulikajɔ kɔnɔna la an ka jamana basigili kama u ye a yira k'a fɔ ko an ka jamana fintigilakaw u wililen n'o ka jɔ wa u tɛna sigi fiyewu fɔ u ka se ka sebagaya kɔni sɔrɔ ka banbagaci ani karɔgɛlɛ dide tigilamaw kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la pewu hali n'a sɔrɔ la gɛlɛya caman bɛ u kan ani degun caman kan u kɔni tɛna u bolo jigi fiyewu fɔ u k'u ka baara kɛ ka se a dan na. An bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ ni wagati in na an ka jamana fintigilakaw ka sabu kɛ u ka wulikajɔ n'u ka baara kɛ ko ɲuman kɔni ye banbagaci tigilama ani karɔgɛlɛ diinɛ tigilama fɛn fɛn kɔni tun bɛ Tɔnbukutu marabolo la olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye nin yɔrɔ marabolo bila ka da kan sebagaya kɔni sɔrɔla u kan ninnu kun kɛlen don ka nin yɔrɔ in sigi kɔni gɛlɛya sigibagaw bolo kosɛbɛ ka da kan feere kun tɛ se ka kɛ siraw minɛlen don wa a yɔrɔ sigi kun ka gɛlɛn u bolo kosɛbɛ nka an bɛ wagati min na i ko sisan nin tɛ fosi ye ni tariku kɔrɔ olu kɔni tɛ. Walasa k'an ka jamana tamasiro kɔni don bala ani ka a ɲɛfɔ fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ se k'a faamu cogo min ani k'a nafa ni a jɔyɔrɔ dɔn cogo min na an ka mɔgɔya kɔnɔna la o kama an ka jamana ɲɛmaaw kɔni dɔgɔkun kelen ta k'o ɲɛsin fɛn min ye an ka jamana tamasiro kɔni kalanni ma min kɔni bɛna kɛ an ka jamana lakɔlisow kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la baara in daminɛla kununko tɛnɛ marisi kalo tile naani n'a bɛ to sen na fɔ juma nata marisi kalo tile 8 san 2024. An ka jamana minisiri min kɔni ɲɛsinen don an ka jamanaden minnu kɔni sigilen don jamana kɔfɛla ma ni o kɔni minisiri Musa Atayɛri ye ka sanga ni kununko marisi kalo tile 4 ye ale kɔni an ka jamana faso kanubaga dɔ kɔni min tagamana ka bɔ fɔ Dakar ka na Bamako kɔnɔna la tagama min kɛra kalo kelen ani tile ta bɔɲɔgɔnko ale ye o bisimila kununko a ka département olu kɔni da la. Tagamaden yɛrɛ tɔgɔ de ye ko Adama Tereta a ka tagama kun tɛ dɔwɛrɛ ka se k'a ka dɛmɛ kɔni ta k'o ɲɛsin an ka jamanaw ma ani AES kɔni ni o ye Alliance des États du Sahel farafinna cɛncɛn ka jamanaw kɔni ka jɛkulu min sigila k'a ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin o ma a seko kɛra nin de ye a tagamana ka na an ka jamana jɔnya kɔni di an ka jamana minisiri min ɲɛsinen don jamanaden minnu sigilen don jamana kɔkan ko ma. Sogoniko commissariat de police minnu kɔni ɲɛminɛlen don commissaire divisionnaire Seku Mane ale fɛ olu kɔni ye u bolo kɛ fɛn min sifinaka dɔw kɔnɔna minnu kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye kulu min sigi kun tɛ dɔwɛrɛ motow kɔni ka olu daraki u tigiw la fɔ ka taa se telefɔni ani a ɲɔgɔnna fɛn wɛrɛ olu kɔni ma ni sifilakan kɔni na musolakaw yɛrɛ kɔni kun b'a la u ka baara tɛ fosi ye binkani walew kɔni kɔ Bamako kɔnɔna olu la. Kawkaw fɛ yen nɔ ka sanga ni sibiri dɔ ye marisi kalo tile 2 campagne dɔ kɔni lancera min kɔni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka maaw kɔni kunnafoniya ani ka u koladɔn fɛn min ye ɲɛnaminimafɛnw kɔni tali kɔlɔlɔ a n'a dekun kɔni ma hadamaden kan a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la. Sanga ni marisi kalo tile 3 tɛmɛnen ye an songokaw fɛ yen nɔ olu kɔni ye journée culturelle dɔ kɔni kɛ ni don min kɔni tɛlen don ka ɲɛsin an ka seko ni dɔnko kɔni ma min kɔni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka bɛn ani basigi sinsin cogoya min na marabolo olu ni ɲɔgɔn cɛ nin kɛra ɲɔgɔndan kɔni min kɛra an sogo ani fɛn min ye baarakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Itakaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniyaw kɔni ye a yira k'a fɔ cɛ dɔ min kɔni si bɛ taa san 40 bɔɲɔgɔnko la den 4 bɛ ale bolo ale kɔni ye a yɛrɛ faga a su de kɔni yera a y'a yɛrɛ faga ni a yɛrɛ kɔni tɔgɔla marifa de ye kɔni ye nka a kɔni ye nin kɛ kun min na olu ma se k'a dɔn. Kajolokaw fɛ ni wagati na fɛn min ye Kajolo préfet ale kɔni ye tournée daminɛ walasa ani Kajolo marabolo ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi ka kuma cogoya min na walasa ka se ka Kajolo kɔni marabolo cogoya ko olu dɔn dekun ani fɛn min ye laɲini minnu kɔni bɛ a yɔrɔ sigibagaw kɔnɔna ni tournée kɔni daminɛla kununko tɛnɛ marisi kalo tile 4 min kɔni daminɛla miseni ni a bɛna bɔ yen nɔ ka i kunda furukaw kan fɔ ka bɔ yen ka taa loloni fɔ ka taa se Kajolo yɛrɛ kɔni faaba kɔnɔna ma. Sunkalo ale kɔni b'i ka sinsɛ k'a gɛrɛ nasena kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jɔyɔrɔ ka da kan ni sunkalo donna musakaw bɛ caya ka taa fɛ wa fɛn min ye feerefɛnw ye hali n'a sɔrɔ la ka kɔni sunkalo seli ye u sɔngɔ ka nɔgɔ a sɔngɔ kɔni bɛ gɛlɛya ka da kan mɔgɔ bɛ jɔ fɛn caman na o wagati kɔnɔna la nin kɔni ye kamanagan koba ye nasana kɔni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo.
jɛkulu min bɛ ni ale tɔgɔ ko an ka bɛn mayala ni o ɲɛmaa kɔni Ased Sherif Usman Madani Haidara ale denkɛ Badara Aliyu Haidara ye olu kɔni ye u ka lajɛba dɔ kɔni kɛ Karido Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ la min kɔni kɛnɛ kan maa bɛɛ lajɛlen kɔni welelen don ka da ka jɛkulu yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko an ka bɛn mayala wa maa bɛɛ kɔni welelen don a kɔnɔ silamɛya ko t'a la kerecɛnya ko t'a la i mana kɛ diinɛ o diinɛ la i mana kɛ taabolo taabolo la ka da ka jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ dara ko an ka bɛn mayala ko bɛɛ lajɛlen ka na an ka bɛn mayala maaw kɔni bɔra jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka ye ko in kɛnɛ kan. Ame kunnafoniyaw kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ bina ku ka kɛrɛnkɛrɛnnenya bolikɛlaw o championnat nationaux de kadi o baaraw kɔni kuncɛla sibirido marsi kalo tile 2 stade du 26 marsi o kɔnɔna la nin kɛra sababu ye ka athlète ni o ye bolikɛla maa 140 kɔni bɔyan ko ta minnu kɔni bɔra club 21 ɲɔgɔnna la nin kɔni bɛna kɛ championnat in kɔni ta ko 12 la ye min kɛra an ka jamana kɔnɔna la. Senandolaci bina ku ka FIFA olu kɔni ye a yira k'a fɔ laɲini min kun bɛ u la ni o ye ka carton bleu o kɔni don Senandolaci olu kɔnɔna la ko u kɔni tɛna sigi ka a ko kɔni jateminɛli kɔnɔ bilen o kɔni bɛna bɔ a la pewu nka o tɛna bali u kɔni bɛna u sigi ka se ka lajɛliw kɔni kɛ fɛn min ye sariya kura minnu kɔni don la Senandolaci kɔnɔna la walasa ka se ka Senandolacila kelen ni o ye joueur ye ka se ka u jogo yɛlɛma cogoya min na matchw kɔnɔna la ani fɛn min ye Senandolaci baara olu kɔnɔna la. Seko ni dɔnko bina ko ka Guinéen kɔni ka catiribɔlaba min kɔni bɛ ni o ye Soja Musa Jubate ni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ale wele ko Bolokoji ni kun to ko ni o ye Guinéen ka catiribɔlaba dɔ fana ye ni ale tanyana o dagawuliteri kɔni don Ala y'ale ka kalifaw minɛ ale la kunungo nɛgɛ kanɲɛ 7 wagati an b'a fɔ Ala ka badabada dali kɔni nɔgɔya Musa Jubate ye ni bɛ ko ale ma ko Bolokoji. Ayiwa ni de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni na aw ka mɛn dɔwɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko kɔnɔ.